El Haj Amadou Adital diine kuntigi badidu nyoro konna na tijaniya o bolo fara min be nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islame diine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro ni nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo islame do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma kabo mali islame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara islame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ko jobi ambe ona manta fara utaka minye anga ni chokoroba nyuma nye minya anga ni kalfa baynye minya anga ni mugadam baynye anyuma msega sege ama tugomina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na zuhuruhum dayman munjadadun ambade te duma kanumbaw amble domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butigi la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jaffe mo fe nyini tela a bela jile be ka nyon zora kono nana anga na nyon nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe o fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grosisi fe on fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma iba nega juro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ga fen fen fo tever rasul la nini beba la ay nete nyingalige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akade 100% naturel okmana ambeka mi في مادي لبيك اللهم لبيك Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasegi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ban no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamo la ka mo berebere ka koto mo tala mo te mindo ka nyeira mo la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jile la dunia silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne nakaba wop mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunia akeme ko fere bela jile tige ka hiji ke jugo nyuma kalaw bela jile labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jile la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jile la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence dunia travel service jenyu ankele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u flani hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala
o pana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u be dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. innal hamda bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Hôtel Lafia Dagaro bɛnnen don Sebare Bangetaba secteur 3 kɔnɔ ka taa se Dagabana batiri lithium ma pour que ka se ka dususuma fara clients ka lafiya kan k'a t'a fɛ ka mɛn Hôtel Lafia kɔnɔ courant tigɛra tuguni an bɛ waati min na i ko bi Hôtel Lafia kɔnɔ 24/24 courant ko kɔni o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye k'i kamana gannen don courant ko la jiginyɔrɔ ko la i sen fa biribiri i ka Hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ Hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'aw sen fa biribiri ka Hôtel Lafia magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Europe i b'i fɛ o fan fɛ k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera Hôtel Lafia la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu Hôtel Lafia hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bɛ se ka jigin Hôtel Lafia kɔnɔ aw bɛ da ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle formation bi Hôtel Lafia kɔnɔ min bɛ maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka 11. Filɛbaw ani alamɛbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi ye araba ye tarata ye février kalo tile 11 san 2025 an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na diɲɛ fantan ani naani an b'a bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maliyɛn bɛ fan o fan ni kibaruya bɛ tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ la k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi tarata sɔgɔmada in na min ye san 2000 ale ni
muga ani nani ye sunkalo mangono ale fana b'a tile 12 la bi février bɛ tile 11 na keba tubabu kalo ale b'a kalo 2 na san kalo 2 na min ye sunkalo mangono ale ye kalo 6 ye i labɛnna sɔgɔma in na Gawokaw fɛ mobiliba bolilaw ani mobili misɛn bolilaw minnu bɛ bɔ Gawo ka taa Ansongo olu ko k'olu tɛ taa yɔrɔ si ko basigibaliya ko o ɲɔ ɲɛlen don nin waati in na min ye Kucalakaw fɛ ye olu ye balo dɔ ta ka di AES wolomasiri tabaw ma ko yaasa u bɛ se k'u ka baaraw kɛ ka ɲɛ cogo min na muso minnu bɛ tumutukaw fɛ n'o ye musojɛkulu ye kunnafoniya jugu ni ɲuman k'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o kalan kɛra olu kunna Kore jamana ɲɛma ale batimi ma bataki in dira an ka lasigiden ma Abuzakaw fɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sa n'o bɛ AES kimɛli kɛ an ka jamana kɔnɔ olu ye lajɛ kɛ premier ministre dagayɔrɔ la o kelen yɔrɔ in na fana min ye premier ministre ye ale ni ministre wɛrɛw olu ye kibaruya di kɛ sɔngɔ kura min sigilen don bi an ka jamana kɔnɔna na jamanakuntigi ka musaka min bɛ n'o ye $100,000 ye kalo kalo a bɛ min bila jamanadenw ka bolo ka keba nin kalo in ta taara don homodialyse ma o ka pano belebele dilan ka d'olu ma commune 4 kɔnɔna na o pano an na olu bɛɛ lajɛlen yira aw la bi sɔgɔmada in na min ye an ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye polisiw ka jɛkulu ye ɲɛmaa kura ale fana ye baara ta kunungo min bɔr'o la sa an na olu bɛɛ lajɛlen da aw tulo kan sɔɔni sisan Keba Jalo ale bɛ bi sɔgɔmada in na k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se ka a ɲɛ cogo min na k'aw to aw sigiyɔrɔ la ne ka faamuyali kɛ kibaruyaw di cogo ɲuman na. Keba bamananw ko n bolo bila n k'i sɔn o tɛ maa ɲumanya ye nin waati in na anw kun bɛ Segu nka k'a daminɛ kalo in tile 5 la Keba ka na se fo an sigiyɔrɔ in na nin waati in na kuma min bɛ yen n'a bɛ ka taa ni ka segin o ye musaka ko ye Keba n ka furu ko bɛ ɲɛnabɔra a tɔ tora wari ko ye ma furu yɛrɛ fɔlɔ i m'a daminɛ yɛrɛ fɔlɔ n bɛ tilen k'o de f'i ye n ko foyi de tɛ fantan ani malo cɛ ni kungo nabaliya tɛ kuma tɛ dugubasigi in na bi fantan k'a y'an yɛrɛ minɛ kungo ma Keba furancɛla fanga a kun maa ka di maaw tun bɛ girin maa caman kun nisɔndiyara ka da mun kan ko dɔw bɛ yen maa minnu ni kala taara olu ye n'olu y'u ka sago sɔrɔ sabula an b'a dɔn kalataw bɛ kɛ cogo min na an fɛ yan i tɛ jamanadenw ye ka kiiri caman bɔ olu la Keba fo ni u kumuna ka dɛsɛ u ka laɲiniw ma sabati i bɛ sɔrɔ k'u ŋunankan mɛn furancɛ fanga nafa ye mun ye jamanaden caman de bɛ hakili latigɛ maa caman de bɛ miiriyaw kɛ k'a fɔ ko kow tɛmɛna dabolo mun na sisan k'olu tɛna sɔn ka don o ɲɔgɔnnaw fɛ laɲiniba min bɛ jamanadenw bolo Keba u b'u miirina tigɛ k'a fɔ k'a caman bɛ ɲɛnabɔ furancɛla fanga kɔnɔna na wa halisa o miirina bɛ mɔgɔ caman na k'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini minnu bɛ yen ko a bɛ se ka sabati Keba furancɛ fanga na waati a y'a sɔrɔ kurantigɛ ma juguya kurantigɛ nana juguya k'a tɛmɛ a dan bɛɛ lajɛlen kan nin t'an ye ka taa an sunkalo 2 na sa kurante wa kurantigɛ kɛrɛfɛ mun nana ye ja énergie tɛ maga Keba énergie ale ye bana min ye a tɛ se ka furakɛ tellement énergie compliquée Keba muso min nana k'a bɛna a ɲɛnabɔ a y'o lataa ka minnu minɛna ka bila kaso la k'olu labɔ k'a sɔrɔ foyi ma ɲɛnabɔ a ma kuran sɔrɔ Keba énergie kɔlɔlɔ bi ni maa min k'i ma ko ni mɔgɔ hakɛ de y'a to ko ni kurantigɛ y'a to ni mɔgɔ hakɛ de tɛ baara la
ni mama ye dafia ye ngalon tigɛ ye maa si t'a da dɔn a kɔlɔlɔ selen no yɔrɔ min na bi maa si t'o da dɔn wa degun barika bonyanen no cogo min na bi keba kuranko a taara ni dusu ye hakili ma baara caman kɛ a waati la an ye fɛn caman girin-girin k'a bɛ k'an ɲɛna an bɛ se ka o ɲɛnabɔ o ma ɲɛ sɔrɔ maa min yɛrɛ nana ko ale bɛ kuranko ɲɛnabɔ kuranko y'ale ɲɛnabɔ k'ale bila kɛrɛfɛ halisa kuranko ma ɲɛnabɔ an y'an girin ko pano keba pano ko o ma ɲɛnabɔ kuranko o ma ɲɛnabɔ maliyɛnw ka degun o bɛ yen nka nin ye ɲuman keba a tɛ so jɔ dɛ n hakili ka di tɛ so jɔ wari de bɛ so jɔ wari bɛ bɔ min wari bɛ sɔrɔ min wari jumɛn y'an ta ye an bɛ ka mun wari sugu ɲini baara jumɛn bɛ ka kɛ bi jamana kɔnɔna na keba foyi tɛ panoko la ni wariko tɛ keba wa foyi tɛ énergie ko la ni wariko tɛ n'i ye wari bɔ bi taa ka n'a t'a la dugukolo yira i ka pano bɛ jɔ kalo kelen k'a d'i ma fo ka i nimisi wasa o nana an fɛ o ye tile joli kɛ tile kelen ni fanga don fanga ma bon anw ye ale jigi ma bon anw ye ale ka wari sɔrɔta ma bon anw ye keba an y'o da kɛrɛfɛ an nana an ɲɛsin mun ma sanubɔyɔrɔw olu musakaw olu ka baarakɛcogo falenni tɛlɛw karila ɲɔgɔn na keba don o don i bɛ kuma kura mɛn mali ye nin sanubɔyɔrɔ in minɛ nin sanubɔyɔrɔ kɛra mali ta ye nin nafolo in de bɛ ka sɔrɔ nin bɛ ka kɛ tan nin donna tan nin bɔra tan keba furancɛla fanga ye degun min sɔrɔ o la i b'o dɔn o ye kunnafoni dibaliya de ye gouvernement a furadama mali kɔnɔ yan a bɛ bin jan kelen min kɔnɔ o ye kunnafoni di ye keba e nana aw ye fanga ta a y'a sɔrɔ jamana bɛ cogo min maliyɛnw bɛɛ tun bɛ cogo min dusukasi min tun bɛ u la a ma dogo maa si la maaw n'u ka sɔnja n'u ka nimisiwasabaliya sigilen k'u jigi kɛ furancɛla fanga ye keba bi na o nana kɛ gɛlɛya ye u bolo tuguni maa tɛ kuma kun min na i b'o dɔn halisa an jigi de bɛ yen ko dɔ bɛ se ka kɛ wa ala kana to an jigi ka kari keba mun ye furancɛla fanga sɔrɔ n bɛna f'i ɲɛna kunnafoni n'i ko maaw ma an bɛna nin baara in kɛ an b'a kɛ ni mun ye a musaka bɛ bɔ min musaka jumɛn de don jɔn ni jɔn de bɛna n'a di an bɛna n'a sɔrɔ cogo di an bɛna taa sira jumɛn fɛ keba nin kibaruyaw de tɛ di maaw ma maliyɛnw bɛ kumaw mɛn duguduguma la u tɛ ɲɛ sɔrɔ a la sanu ko lithium ko dugujukɔrɔ nafa ko don o don i b'a ye bɔlɔlɔ kan nin de kɛra nin de don nin tɛ gouvernement tɛ bɔ ka kala don i ɲɛna k'a fɔ ko nin ye tiɲɛ ye nin tɛ tiɲɛ ye nin de y'a kɛcogo ye nin t'a kɛcogo ye keba o joli ton na ɲɔgɔn kan n'o fɔra maliyɛnw ye k'o don u kunkolo la n'o y'a sɔrɔ kisɛ tɛ jabala a la bi sanu a feerela wa a sɔrɔla wa an ta ye joli y'a la an bɛ ka minnu minɛ an bɛ k'u minɛ ni kan jumɛnw ye mun bɛna na d'a ma a bɛna na sɔrɔ cogo di a bɛ sara cogo di ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn na bi n'o ye bariki maaw ye a ko bɛ cogo di gouvernement ye nin de to yen a kɛlɛbaa minnu bɛ yen n'olu sigilen don bɔlɔlɔ siraw kan a dɔw bɛ yan dɔw bɛ kɔ kan olu mana ninnu sɔrɔ keba olu de b'u sagona kunnafoniw di kuma dɔw la u b'a kɛ yɛrɛ i n'a fɔ ko gouvernement yɛrɛ ka kunnafoni dilen don ka don jamanadenw n'u hakilina cɛ nka gouvernement ma sɔn ka bɔ don kelen da kelen k'a fɔ ko tiɲɛ filɛ a nkalon filɛ nin ye an ye nin de sɔrɔ nin de b'an bolo an bɛ ka taa nin sira de fɛ nin de kɛra maaw de tora ye ten don o don su ni dugusajɛ u bɛ kibaruya jugu ta ka di mɔgɔw ma k'u sigilen to ni a ye kaba n'an t'o bɛɛ la ne ko sa ko ka dɔ tigɛ anw ka orange money na i n'an ti bɛn dɛ degun b'an kan gɛlɛya b'an kan ka kɔn o tigɛli ɲɛ kibaruya jumɛn dira maliyɛnw ma mun fɔr'u ɲɛna a bɛna kɛ cogo di wari kɔrɔ minnu dira olu ye joli ye joli donna da jumɛn fɛ a taara yɔrɔ jumɛn a ko kɛra cogo di min ye fond souveraineté ni fond ni fɛn ninnu ye wari minnu bɛ ka di maliyɛnw fɛ don o don joli sɔrɔla sa joli sɔrɔla ɲina a wari taara min a donna mun fɛ mun kɛra a la a bɛ yɔrɔ jumɛn bi ni majɛ de ye gouvernement sɔrɔ o de la bi ani jamanadenw tɔw tɛ se ka ɲɔgɔn faamu o fana kɔnɔna na keba
maa wɛrɛw donnen no kɔnɔ tuguni kibaruya jugu ta k'o di kibaruya kolon ta k'o di ka jamanadenw fujini ka jamanadenw yalaba ka jamana n'o tɛ ni maa min y'i sigi ka nin ko in ɲɛfɔ keba an yɛrɛ bɛ ka min minɛ a ka dɔgɔ min bɛ ka minɛ n bɛna misali d'e ma keba orange ni tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen n'i ka message taara répondeur kan min bɛ tigɛ kun e b'o da dɔn a wari bɛ taa min n'i ye orange money kɛ bi a wari bɛ taa min n'i ye courant san i ye ji san kɛmɛ min bɛ tigɛ mɔgɔw k'o bɛ taa min don o don minnu bɛ ka courant ta bɔlɔlɔ sira fɛ u ka orange money na kɛba kɛmɛ de bɛ tigɛ a bɛ taa min maa si ma kuma nin na maa si ma wuli k'i jɔ o la gouvernement bɔra sisan ka min fɔ n'o ye sariya ye k'o bɛna na kɛ dɛ o de kelen filɛ nin ko ye sabula mɔgɔw sigilen don minnu bɛ ka gouvernement kɔnɔ u kɛlen ka kunnafoni siraw minɛ u kɛlen ka fɛnw caman sɔrɔ fɛn mun ka d'u ye su ani tile u b'a fɔ wa u b'a dɔn k'a fɔ ko gouvernement tɛ bɔ fiyewu k'a fɔ nin ye tiɲɛ ye nin ye nkalon ye kunun k'o de premier ministre ni ministre bɔra ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye fɛɛrɛ min sigira sen kan an bɛna n'a lawaleya a bɛna na kɛ tan nin ni nin de don a bɛ don nin da fɛ o ka kɔn ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'o faamu nka olu y'a fɔ don min o dugusajɛ dɔrɔn baara nana daminɛ keba minnu b'a la ko wari tiɲɛ don ko bingali don an bɛ miirilajigi kɛ c'est pour que n k'i ma n ko gouvernement n ko kunnafoni di y'a jɛ munna kunnafoni di y'a jɛ keba marabolo joli de bɛ yen bi jamana kɔnɔ 19 cercle joli bɛ yen commune joli bɛ yen baarakɛla joli bɛ yen gouvernement nali ni sisan a bɛ ka mɔgɔ joli ta baara la maa jumɛn bɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cakɛda da jumɛnw dayɛlɛla ka bila sen kan mun ni mun farala gouvernement ka musaka kan n'a tɛ k'a bɔyɔrɔ sɔrɔ nin de kan ka ɲɛfɔ jamanadenw ye o de ka fisa ni tubabukan ba fɔ in ye ka taa wari ta ka kuma kɛ kuma dɔ la hali anw bɛ jigin an ka faso kunnafonidisow la sabula olu bɛ girin min kan o ye ka fɛnw ɲɛfɔ mɔgɔw ye nanzarakan na k'o kɛnɛbaw sigi ka mɛn k'o fɔ jamanadenw tɛ foyi mɛn a la u t'a ta fan dɔn u t'a nafan dɔn miniti 100 bɛ kɛ kuma na tubabukan na ka na miniti 10 kɛ ko k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna bamanankan na o bɛ taa mini gouvernement tun bɛ se ka jo sɔrɔ mɔgɔw ka nin bɛɛ la n'a tun ye kibaruya di mɔgɔw ma o dɔnkan na n'a tun ye ɲɛfɔli kɛ bi an bɛ sira min fɛ mara kamabɔli baaraw bɛ yen sirabaw sigilen don sen kan marabolow sigilen don sen kan baarakɛlaw bɛ ka ta dɔ bɛ ka fara fonctionnaires kan magistrats bɛ ka recruter denmisɛnninw ka baarako bɛ ka ɲɛɲini baara minnu bɛ sen na bi wolomasiri tabaw ka gun ka keba ni maa min y'o lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko bi ko min bɛ sen na k'a dara wuli ka bon o waati kelen na anw ko k'an b'an yɛrɛ fɛ n'an b'an yɛrɛ ta ja o ye dalafɔli de ye o ma se maa caman dusukun na n'o tɛ min bɛ ka kɛ anw fɛ yan keba ne y'a f'i ɲɛna n ko ne bɔra burukina n ko jisuma u kɛlen don k'a fara o kan boisson u kɛlen don k'a fara o kan woro sɛ i b'a dɔn sɛ bɛ feere burukina kosɛbɛ u kɛlen fɛn o fɛn n'i b'a san wari in faralen don a kan i y'olu kulekan mɛn yan i y'u mankan mɛn yan an dun ko k'an bɛɛ bɛ AES de la an b'a fɛ ka kɛlɛ kɛ ka se sɔrɔ jugu kan donc minnu bɛ n'u bɛna nafolo d'a ma n'u tun b'an don an dugɔda fɛ an ka segin olu ma sa olu k'an kɛ u sago ye an kana se ka kɛlɛ foyi kɛ an k'an ta n'an bila n'an an bɛ min fɛ an k'o dɔn dɛ f'an k'o fana de dɔn nin ɲɛmaa ninnu bɛ ka baara min kɛ bi mun bɛ ka k'u ka degun ye o ye kunnafoni di de ye kiba maa caman b'u kɛrɛfɛ olu tɛna se ka dɔwɛrɛ fɔ k'a ka ɲi kɔ koyi n'olu b'u ta sɔrɔ olu kun birilen don ka ban e m'a ho ka man cɛla in caman dɔgɔyalen u nata tun bɛ min kan u nata ma fa o fasoden ɲuman ni fasoden kolon ni fasoden kanuwa faso baarakɛla hakilila bi furancɛla fanga mɔgɔw y'a caman dɔn dɛ u ye mɔgɔ caman ye u na waati ni sisan cɛ u kan k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ fasoko la maa minnu bɛ fɛ k'u dɛmɛ maa minnu bɛ fɛ ka baara kɛ n'u ye u bɛ sɛgɛn min na bi u yɛrɛ ka sɛgɛn ɲininen tɛ dɛ u nana sɔrɔ jamana in de gɔlɔnnen jamana in de tiɲɛna jamana in de ma baara kɛ jamana in de tora kɔ jamana in de kɛra association ye ka kɛ GIE ye maa damadɔw de tun t'a dɔn min ka d'u ye u b'a k'a la su ani tile e bɛ se k'a faamu cogo di ko société minière minnu filɛ nin minnu filɛ sanubɔyɔrɔ la bi keba k'a tilancɛ bɛ an ka ministres ta ye parti politiques ta don société ba mana di parti politique min ɲɛmɔgɔ ma u b'o ta k'o wari kɛ a kun ni e nana k'i bɛn'o kɛlɛ kɛ e bɛ se ka lafiya i tɛ lafiya o bi gɛlɛya min bɛ u kan u ka kunnafoni di a di waati u k'a di a di cogo la
u kana dan ORTM dɔrɔn ma sabula ORTM bɛ min kɛ tubabukan fɔ la a t'o kɛ bamanankan fɔ la a t'o kɛ kan tɔw fɔli la kan min bɛ yen ni mɔgɔw b'a mɛn a ye kuma u fɛ u ka kanw na a y'an ka kanw don ba la a k'an ka kanw sinsin a k'aw ka ɲɛfɔliw kɛ degun min bɛ mɔgɔw kan bi fɛn o fɛn n'aw bɛ k'a kɛ a ye kɔn k'a ɲɛf'u ye a k'u hakilina ɲini a k'u miirina sɔrɔ an n'u ka jɛ ka baara o de b'aw wasa n'o tɛ aw dɛmɛbagaw minnu b'a fɔ aw ɲɛna don o don k'a ka ɲi aw yɛrɛ b'a dɔn ko ko bɛ sen na sabula min ye nin waati in ye maliyɛn fanba hali bi keba olu tɛ u ka décision in contre la dɛ maliyɛnw maa minnu bɛ yen n'olu bɛ maliko la olu fanba tɛ mais maa dɔw de bɛ yen u saralen don mɔgɔ dɔw fɛ kɔ kan filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na olu de bɛ bɔlɔlɔ minɛ olu de b'an ka radio minɛ olu de b'an ka télévision so minɛ olu de bɛ kɛ fɛn k'u sago ye wa min yɛrɛ ka jugu maa caman bɛ fanga in yɛrɛ kɔnɔna u bɛ ka fanga yɛrɛ kɛlɛ fo ɲɛmaaw k'u ɲɛ yɛlɛ k'o de lajɛ caman bɛ bi u bɛ gouvernement ninnu na u bɛ ministre jɔyɔrɔw la u bɛ faama jɔyɔrɔw la u bɛ ministre sow kɔnɔna baaraw la u bɛ kɛrɛfɛlaw la jɔyɔrɔw ni fɛnw b'u bolo nka a ka dafiri sini o de y'u sago ye o de bɛ yen n'o tɛ aw bɛ ka min kɛ a ɲɔgɔn famana ka kɛ o cɛsiri ni tilennenya sira fɛ baara minnu bɛ ka kɛ bi sariyako sira fɛ hali n'i taara baarakɛyɔrɔ la minnu bɛ ka kɛ bi tiɲɛni min tun bɛ kɛ fɔlɔ nafolo la ministre sow la ministre yɛrɛ bɛ ɲini ka na mɔgɔw deli wari la bi yɔrɔ kɔni a dan ye o ye président yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ ye misali ye bi mɔgɔw ma taa ministère de la défense la ka taa ɲininkali kɛ k'o tun bɛ cogo di kɔrɔlen ani bi a bɛ cogo di baarakɛyɔrɔ caman bɛ falen bɛ ka kɛ nka mɔgɔw t'olu si ye san o san mɔgɔw bɛ recruter keba depuis transition nana y'a mɛn ko baarakɛla dɔ ka sara tigɛra i y'o mɛn wa kabini transition nana y'a ye k'a fɔ k'an y'an bolo jan mɔgɔ dɔw ye yan kabini transition nana y'a ye k'a fɔ ko fɛn dɔw dɛsɛra mais degun ye min ye ɲɛfɔlibaliya ye maaw k'a faamuya anw bɛ nin baara in de la an b'a ta yan an b'a bila yan an ye nin kɛ tan an ye nin kɛ tan sabula keba i b'a dɔn min bɛ na n'o ye wa ni i ye fanga ye kala taara i ye maaw man teli k'i ɲininka anw ka farafin jamanaw la mun na u b'a fɔ a kalata waati vraiment u nana u y'an bonya dɛ an ka waati ninnu ma nka min ye furancɛla fanga danfara ni min ye o ca maaw de hakili b'a kan k'olu de ta ye fanga ye olu na aw bɛɛ de ye kelen ye o de la caman bɛ yen u bɛ ɲininkali kɛ an k'o fana fɔ dɛ mɔgɔ dɔw ta tɛ juguya ye dɛ dɔw ta tɛ juguya ye dɔw ta u bɛ fɛ k'a faamu min bɛ sen na ka se ka ɲɛfɔli k'o ye dɔw fana ta ye a ka se ka kɛ ka ɲɛ jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min nin degun in de bɛ an ka gouvernement da la bi n'o tɛ u ye min kɛ a ka dɔgɔ yɛrɛ ka dɔgɔ baara min bɛ ka kɛ bi ni an ka jamana e ka marabolo ta k'o lajɛ kɛ gouverneur sigilen don a bɛɛ la préfet bɛ yen sous préfet bɛ yen mara kama bɔli baara kan ka kɛ élection kan ka kɛ lakana kan ka kɛ siraw kan ka dilan dɔgɔtɔrɔso kan ka dilan kuranko kan ka ɲɛnabɔ nin bɛɛ lajɛlen anw ko k'an ni maa minnu tun bɛ jɛ fɔlɔ an ko k'an bolo tɛ di olu ma tuguni an b'a wari bɔ min kebaw k'u hakili to yɔrɔ dɔ fana na sanu kibaruya ninnu u ka sanuman di mɔgɔw ma kuma caman mɔgɔ wɛrɛw de b'u to kɔ kan k'a fɔ mali ye nin wari in sɔrɔ sanu na a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan u ka bɔ u ka kuma tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye an ta ye joli ye a la a bɛ sara cogo di a wari bɛ don cogo di an k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye n'a ma kɛ ten kɔkanmɔgɔw bɛ u ni u bila ɲɔgɔn na yan parce que bi an ɲɛ bɛ minnu na maa caman tun bɛ yen kuma la k'u bɛ ka furancɛla fanga sɛgɛrɛma don n'o kɛba u y'u bolo jigin a tɔn caman da deli a ɲɛmaa caman da deli a dɔw yɛrɛ tɛ ka se ka kuma tuguni furancɛla fanga yɛrɛ bɛ min bolo bi jabaru wayidun Sadio de la k'a fɔ yɛrɛ transition ye ala ko de o sutura in ala kɛlen don k'o makama min da jamana in kan o de bɛ yen bi u k'u jija keba waati dɔ sera jamanadenw k'a fɔ ko fo tan an kun sigilen don ka transition kɔnɔ ni hɛrɛ ye nali ye mɔgɔw ka se ka se k'o fɔ o bɛ se ka fɔ ni yɔrɔ min ye keba o ye kuran de ye ni maliyɛnw ye ɲinan sunkalo kɛ ni kuran ye fɛn tɛ jiw ye k'a bɔ dɛ a bɛ baarakɛyɔrɔw lafiya a bɛ batokɛyɔrɔw lafiya a bɛ bɛɛ lajɛlen lafiya maa maa bɛ yen ko bɛ baara kɛ ni kuran i bɛ lafiya nin ye an ka sɔgɔmada in na kado ye k'a f'u ye u bɛ baara la n'i y'a sira fɛn fɛn ta a bɛ ka cɛsiri kɛ nka a ma nɔgɔn de dɛmɛbaa de bɛ ka dɔgɔya filɛlibaa bɛ ka caya tɛgɛrɛfɔ dabilara o bɛ cɛsiri de ko fɔ o bɛ wulikajɔ de ko fɔ
tilennenya ni laadiriya ka baara kɛ tiɲɛ kan o b'o de ɲini bi ɲɛmaaw fɛ u y'a daminɛ cogo min u kana ɲinɛ o sira in kɔ u ka sinsinnen ka t'o kan maaw ɲɛ bɛ ko bɛɛ la koyi n'i y'a ye ho ni mankan cayalen n'u nɔfɛ sisan dɔ de bɛ ka kɛ ni fɛn kun tɛ ka kɛ a kun tɛ kɛ tan ko dɔw bɔr'u dabolo la o de bɛ ka na ni nin ye an b'a ɲini u fɛ halisa u kana siran u kana jɔrɔ u kana tamaki u ka baara kɛ jamanadenw bɛ min nɔfɛ fɛn o fɛn n'a b'u kun a ka ɲɛf'u ye u dɔn ŋana u dɔn cogo la u ka faamuya cogo la wari in bɔcogo kiba n'a fɔri ɲɛna k'a fɛsɛfɛsɛ n'i yɛrɛ y'a mɛn i tɛ mankan kɛyɔrɔ yɛrɛ ye a la donc c'est comme sisan anw b'a fɛ société ba ninnu olu kana an ka jamana wari bɛɛ cɛ ka taa n'a ye an yɛrɛ tɛ foyi sɔrɔ a la o dun kɛlen don k'u ka fɛɛrɛw sigi cogo min na diɲɛ kɔnɔ anw don cogo foyi t'a la ni nin tɛ i sera kelen o kelen ma bi i bɛ kulekan mɛn i sigilen tɛ ni min ye se dun t'anw ye k'an ta sigi bi k'a fɔ k'an b'a k'an sago ye ko k'an ka nafa sɔrɔ c'est comme président ye min fɔ o don o a ka d'an ye dugujukɔrɔ nafa ninnu an k'u bɔ k'u k'an ta mais a kalan t'an na a dɔnni t'an na a minɛn t'an bolo a se t'an ye n'an ma mɔgɔw bila ka taa kalanw ni fɛnw kɛ an bɛ se cogo di girin an bɛ min nɔfɛ k'o sɔrɔ a la an ye waati jan de kɛ labɛn ma kɛ ka nin kɔnɔ i m'a ye ne ni démocratie tigiw bɛ ka tɛ ɲɔgɔn faamu min na u bɛ fɛn caman fɔ k'olu y'o sigi sen kan n ko mais aw ye min tiɲɛ jamana ye n'a b'o dɔn kalanko la aw tɛ bɔ ka kuma yɛrɛ kalan tɛ jamana min ye siniɲɛsigi de t'o ye Mali école de tiɲɛna Mali lamɔ de tiɲɛna Mali kɛcogo yɛrɛ de tiɲɛna o de la bi mɔgɔ nana i b'a fɔ k'i bɛ maa ladiri ni maa ɲɛnɛma ɲini baara min kɛra k'o tiɲɛni kɛ o de darawuli ka bon donc transition k'a cɛsiri k'a ka baaraw kɛ nka falen mɔgɔ minnu b'a la u k'o falenw fana sira ta mɔgɔ bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min bɛɛ bɛ fɛ bi a ka ɲɛ u bolo u yɛrɛ k'u cɛsiri u ni minnu bɛ baara la u k'a ɲɛ u k'a f'u ɲɛna olu nakun ye min ye u kuntilenna ye min ye u b'a fɛ ka min kɛ maa caman ɲɛnakilen don bi ka da u ka dɔwɛrɛ tɛ dɛ n'i ye jɔyɔrɔnin d'u ma sini bɛɛ i b'u da falenden an b'olu fana mɔgɔw dɔn mankanci caman kun ye min ye wa n'an y'a yuguyugu u b'an wele u kana maa si wele maa minnu bɛ bi n'o olu bɛ se ka baara kɛ o mɔgɔ ɲumanw caman bɛ yen u k'olu ɲini faso jɔlaw ni faso baaralaw u k'olu ɲumanw ɲini u n'olu ka baara kɛ ko in a ka gɛlɛn maa kelen ma a ka gɛlɛn jɛkulu kelen ma jamana maa si tɛ yen ko kulu kelen k'i b'a jɔ o tɛ se ka kɛ f'i ni jamanadenw kulu ɲɛnamaw a k'aw bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ nka n kan tɛ anw ma dɛ anw nɔnsi sufɛlama na anw tori tilefɛlama anw ko tɛ ɲɛnamaw a y'olu ɲini anw dayirimɛ ɲininaw ko tɛ anw minnu don o don ka da anw na u bɛ fɛn bɛɛ ka nɔgɔ an bolo ni mɔgɔ nana an bɛ se k'an ka dulokiba yɛlɛma ka tugu o kan ayi olu ko tɛ minnu b'a ɲɛdɔn u b'a baara kɛ u bɛ se ka fɛn ye jamana ye a caman de bɛ Mali kɔnɔ yan a caman bɛ Mali kɔ kan wele ka bila u ma keba sabula hali nin wari min filɛ nin ye i b'a dɔn k'an bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ka dɔ sɔrɔ min ka ca ni nin yan parce que an ye fɛn c'est comme société minnu bɛ an fɛ yan n'u bɛ sanubɔ la keba san 30 contrat taara ka d'u ma o tɛ jamana b'i bolo min ka di i k'a kɛ a san 30 contrat sanubɔ yɔrɔ han ala ka sababu ɲuman k'an ye ayiwa an bɛ to ale musaka ko in na kunun ko premier ministre ni ministre wɔɔrɔ ɲɔgɔn ko olu tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye ɲɛfɔli minnu bɛ tali kɛ nin waati na musaka minnu bɛ yen ni o yɛrɛ kan ka don nin ko in da fɛ a sɔrɔ cogo n'a kɛcogo premier ministre ale ni ministre des finances Aluseni Sanu olu ye kibaruya di kɛ Keba Jalo tun bɛ yen min sɔrɔla o kɛnɛ kan an ka jɛ ka o lamɛn. An y'a yira k'a fɔ gouvernement ka conseil des ministres tɛmɛnen na an ye ordonnance 3 ta ordonnance 3 ninnu bɛ tali kɛ taxation ninnu donc ka tali kɛ mɔgɔw ka nafolo la ni tɛmɛ sira dɔw ye donc an ko an bɛ conférence de presse kɛ bi ka ɲɛfɔli dɔɔni kɛ mɔgɔw ye u ka faamuyali sɔrɔ a la fɛn yɛrɛ fɛn kelen kelen b'a kɔnɔ an y'a kɛ mun kama nafa jumɛn b'a la tar top
top ye taxi de ye société minnu ka baara ye ka téléphone baara kɛ ou bien ka internet baara kɛ donc an y'a yira k'a fɔ société saba de b'an ka jamana kɔnɔ minnu b'o baara kɛ Malitel, Celitel ani Orange. Donc olu société saba minnu bɛ téléphone baara la an y'a yira k'a fɔ kɛmɛ sarada la an tun bɛ 5 de ta u ka chiffre d'affaires la, donc n'u ye feere kɛ u bɛ nafolo min sɔrɔ o de tɔgɔ chiffre d'affaires. Donc u ka o feere in an tun bɛ kɛmɛ sarada la an tun bɛ 5 de ta o la pour que ka se k'o di trésor ma budget ma pour que ka se ka baara kɛ n'o ye, parce que an b'a dɔn jamana kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'i bɛ baara la i bɛ impôt dɔ sara. Donc ninnu société ninnu tun bɛ impôt min sara u ka chiffre d'affaires kan o de tun ye 5% ye. An y'a ye k'a fɔ u tun bɛ 1% fana sara autorité min bɛ régulation kɛ n'a bɛ fɔ a ma AMRTP, olu minnu ka baara ye pour que ka kɔlɔsili kɛ secteur la ka kɛ veiller ka se ka équilibre lana secteur kɔnɔ, u tun bɛ 2% fana sara AGEFO ye pour que ka se ka infrastructure ka se ka kɛ jamana fan bɛɛ mɔgɔw ka se ka internet sɔrɔ. Donc n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o tun ye 8 de ye kɛmɛ sarada la société ninnu tun bɛ 8 de sara, 5 de bɛ taa trésor la, 1 bɛ taa AMRTP la, tɔ 2 bɛ taa AGEFO la. An y'o de ta sisan k'a fɔ an n'u ka 8 sara u bɛna 10 sara sisan. Donc au lieu que 5 ka taa trésor la, 7 de bɛ taa trésor la sisan. Donc AMRTP ta tora 1 na, AGEFO ta tora 2 la. An ye a lase temps ma k'a da kun caman kan. A kun fɔlɔ ye an y'a ye k'a fɔlɔ yɛrɛ jamana bɛ bolo min kan bi an bɛ baara minnu kan ka kɛ an mago bɛ chaque fois ka taa lajɛ fan o fan ni mɔgɔ bɛ se ka tali kɛ pour que ka se ka baara kɛ n'a ye ka jamanadenw nafa ka baarakɛyɔrɔw nafa ka baarakɛyɔrɔw k'u développer an ka baaraw de. Donc il faut k'an k'a lajɛ comment an bɛ se ka ressources sɔrɔ cogo min na ka se ka o budget baaraw kɛ. Je pense qu'an bɛ cɛmancɛ fanga min na laɲini kelen min b'an na o ye ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o sigi an yɛrɛ ma. O kɔnɔna la nafa min b'a la nafa ka ca. Je crois que n'an bɛ jamanadenw ka hɛrɛ ani cɛ taɲɛ a tɛ taa o souveraineté in kɔ, c'est à dire que an ka yɛrɛma hɔrɔnya ka segin an yɛrɛ ma. Depuis Mali yɛrɛ ye o miirina in ta aw yɛrɛ jateminɛ a ma bɛn cɛ jamana caman ma. Donc gɛrɛntɛ bɛ se ka bɔ fan o fan k'o ɲɛsin an ka jamana ma, o fɛɛrɛw bɛɛ tigɛlen bɛ fan bɛɛ. Mais a ka kan fana an k'a fɔ tant que jamanadenw b'u ka hɛrɛ dɔn, tant que an bɛ kuma la jamanadenw fɛ, non a ka kan laɲini fɛn fɛn cɛ sabatilen don, n'Ala sɔnna an bɛ se ka nɔbɔ o bɛɛ la. O tɛmɛnen kɔ conseil des ministres cɛ tɛmɛlen ministre de l'économie ye texte 3 k'o présenté conseil des ministres la. Donc o texte 3 o tɛmɛlen, bon texte fɔlɔ je crois que ministre de l'économie yɛrɛ da magara la, o ye compagnie opérateur téléphonique minnu b'an fɛ yen ka tɛ ka dɔ fara olu ka taxe kan. A fɔ depuis 2012 ni taxe donna sen na fɛn ma fara u ka taxe kan. N'a jateminɛ fana an ka sous région kɔnɔna la Mali de ka taxe ka dɔgɔ ni bɛɛ lajɛlen. N'a ma ɲɛ ko an bɛ yɛrɛma hɔrɔnya min na la, a ka kan an y'a fɔ cogo min na an ka compter an yɛrɛ kan, donc dɔ farala o taxe kan. N'Ala sɔnna a ma o musaka de b'a to san kɔnɔ jamana bɛ se ka miliyari 12 sɔrɔ. Maintenant taxe 2nan o ye ka taxe dɔ wɛrɛ bɛ yen k'o fara produit dɔw bɛ yen mais malo tɛ sukaro tɛ produit dɔw bɛ yen, mais an yɛrɛ ye minnu jateminɛ o ye dulɔ minnu bɛ dilan an fɛ yen ani minnu bɛ bɔ kɛnɛ ma, donc taxe farala o fana kan. Donc san kɔnɔ o bɛ mun lase an ka jamana ma a bɛ taa miliyari 62 la. Mais sabanan o tɛ taxe ye, o ye redevance de ye, o ye jamanadenw yɛrɛ ka contribution nafa min bɛ o redevance la. N da bɛna mago la kosɛbɛ, mais redevance min don n'a jateminɛ parce que n'a bɛ problème kɔnɔna la ni solution nana a b'a jateminɛ solution mun ka nɔgɔn ni bɛɛ ye, mun yɛrɛ bɛ kun adamadenw na a bɛ taa o solution de fɛ, parce que n'an ko k'an an sigi n tɛ n dogo a la c'est que gɛlɛya ka ca. Je crois que bin na problème yɛrɛ urgent mun yɛrɛ bɛ maliyɛnden bɛɛ tɔɔrɔ la o ye courant ko ye, c'est la crise énergétique, mais courant ko fɛn caman bɛ yen mun nana ni courant ko ye. Je crois que EDM yɛrɛ ka baara kɛcogo o b'a la, mais fɛn wɛrɛ b'a kɔnɔna la n'aw bɛ wele ko tarif social, c'est-à-dire qu'en 2001 autorité politique ye miirina ɲuman don k'a fɔ vraiment jamanadenw sɛgɛn bɛ minnu kan olu ka courant ka se ka feere olu ma da nɔgɔman na, mais malheureusement an ka jateminɛ k'a fɔ
depuis 2001 fo bi courant kan ka feere mɔgɔ minnu ma da nɔgɔma na o groupe dɔ farala jama kan et que kɛmɛ sarada la bi n'an mana EDM yɛrɛ client ta ou bien EDM consommateur 70 o de bɛ o tarif social nin kan donc forcément EDM kelen i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ jago la parce que n'i bɛ jago kɛ jago dabɔra sɔrɔ de kama mais a kɛ i n'a fɔ EDM bɛ ka jago kɛ mais a bɛ ka fɛn feere a bɛ ka feere da mun na o da t'a to a bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ maintenant o perte in bɛ combler cogo y'an ka jamana kɔnɔ perte in bɛ combler ni appui budgétaire ou bien subvention je crois que ɲinan ministre de l'économie yɛrɛ kan ka mun di EDM ma a bɛ taa miliyari 60 la mais fɛn mun don san o san dɔ de bɛ fara jama kan dɔ bɛ fara jama kan donc plus forcément EDM fana bɛ don degun kɔnɔna la mais o kelen tɛ n y'a fɔ cogo min na baara min bɛ sen na ka mix énergétique ka se k'o réaliser ka bɔ pétrole ko ni carburant ni fuel la pour que au moins énergie courant ka se ka baser énergie solaire kan je crois que a yɛrɛ jateminɛ k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ projet caman lancé la Safo b'o la yɔrɔ wɛrɛw b'o la Cakadugu ninnu bɛɛ b'o la ka se ka énergie solaire ka se k'o caya kosɛbɛ ani an ka baraji minnu bɛ yen a kɛra Manantali ye a kɛra Goyina ye ka se ka ligne de distribution dilan mun b'a to courant bɛ bɔ o baraji ninnu na ka na duguba kɔnɔna la je crois que o de b'a to vraiment EDM bɛ se ka courant feere da nɔgɔma na et puis petit à petit ni Ala sɔnna ma dɔɔni dɔɔni EDM bɛ bɔ pétrole ko ni ani carburant ko la. Ayiwa Ala ka o kɛ min ye jamana ɲɛmaaw ye u ka u hakili to jamanaden fanba la olu n'u ka degun u mana se ka ɲɛ sɔrɔ o la caman bɛ bɔ kuma caman ninnu na an ka jamanaw olu kɔnɔna na n'o tɛ bi na baara minnu bɛ sen na n'a sera ka sigi sen kan k'a bɛɛ lajɛlen yiriwali sigi sen kan a bɛ sɔn ka nafa jamanadenw ma Gawokaw fɛ yen mobili bolilaw olu ko k'olu tɛ baara kɛ sabula ko basigibaliya o ɲɔgɔn yɛlɛn no Gawo sira kan ale ni Ansongo minnu bɛ maaw ta ka bɔ Gawo ka taa n'u ye Ansongo ani ka bɔ Ansongo ka na Gawo olu kɔni ye baara jɔ ntɛnɛn don kunu u y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka baara jɔ k'a sababuya ye min ye o ye k'a fɔ nin dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na Ansongo ni Gawo cɛ kɛrɛnkɛrɛnna juma don bingali dɔ kɛra ye maa 25 o de tora a la Wolomasiri Tabaw yɛrɛ ka bataki kɔnɔna na maa minnu kɛlen don ka baara bila sa u ko fo lakana kɔni ka sabati sira in sanfɛla la min ye degun min bɛ u ka dugutalaw yɛrɛ fana caman y'a yira sa ko fo baara ale ka yɛlɛma nin waati in kɔnɔna na kariw ni mɔbiliw caman jɔlen don minnu bɔra Niger olu caman jɔlen don Ansongokaw fɛ u tɛ se ka na Gawo minnu fana bɛ yen n'olu bɛ Gawo n'u tun kan ka mɔgɔw ta ka taa n'u ye sɔgɔmada in na ani kunu sɔgɔma olu ma taa an balimakɛ dɔ ale kɔni bɔra Ayurukaw fɛ yen ale bɛ fɛ ka taa Gawo mobili jɔlen don Ansongo a ma se ka taa a y'a fɔ studio tamani maaw ye sa ko ale kɔni degunnen don dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen ta ale kun duguta labanbali ko o kɔni bɛ maa ka musaka ban ale kɔrɔtɔlen ka Gawo ye yaasa a bɛ se ka taa u ka denbaya la cogo min na wa min ye u bɛ yɔrɔ min na fana dumuni sɔrɔli yɛrɛ ka gɛlɛn mobili jɔlen don yɔrɔ min na studio tamani ale ye kuma di Docteur Amadu Ture ma ni ale ye lakana kɛrɛnkɛrɛnbaa ye a ko kɛlɛ min filɛ senna nin ye ko maa si t'a dan dɔn sabula Bamanciwale n'u ka walekɛbaaw degun bɛ ka d'u kun kosɛbɛ armée ale bɛ ka tiɲɛni d'u kun Ture ka fɔ la sa u bɛ se ka mun kɛ nin waati in na o ye ka taa baga dugudenw de ma sa k'olu bɔnɛ u ni na yaasa ka fitinɛ wuli duguw kɔnɔna na dugudenw ka fɔnkɔɲɔgɔn ka don k'a b'ale hakili jigin bateau Tombouctou bin kɛra o min kan k'a b'ale hakili jigin o de la ko sabula k'a n'o waleya kɛcogoya bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ko wa ko Bamanci jɛkulu ninnu tɛna nin ko ninnu dabila hali n'o y'a sɔrɔ fangaba t'u la tuguni armée de kan k'a lajɛ sisan sa a bɛ baara kɛcogo falen wa a y'a ɲini fana ko dugudenw olu fana ka sɔn ka kibaruya sanumanw di yaasa u ka bɔ nin degun ninnu kɔnɔna na ko nin bingali ninnu filɛ nin ye a ka gɛlɛn armée kelen ka ɲɛ sɔrɔ a la cogoya bɛɛ lajɛlen na n'o y'a sɔrɔ fiyewu min ye dugudenw u tɛ kibaruya ɲumanw ta ka di armée ma sabula olu bɛ dugu kɔnɔna na maa dontaw ni maa bɔtaw b'olu dɔn nka kunun ko ntɛnɛn waati a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye transporteur ninnu ye u kɔni ma sɔn ka foyi fɔ mobiliw jɔlen tora sɔgɔmada in na an na tila ka ɲininkali kɛ n'o y'a sɔrɔ sa waleyaw bɛ cogo min na ka kɛ ni nin grèveba in ye Gawo ale ni Ansongo kɔnɔna na Kucalakaw fɛ dugudentɔw olu farala ɲɔgɔn kan sa ka balo di min ye malo ani ɲɔ o bɔrɔ 140 sangilo bɔrɔ u y'o ta k'o di Wolomasiri Tabaw ma minnu bɛ AES tɔgɔ la u y'a yira sa ko nin kɛkun ye sa k'u dɛmɛ u ka baloko la baloko min ni o ye nin ye sa ko bɛna na to sa u na se k'u dɛmɛ u ye co mɔgɔw n'o o ye bɛn ye
olu de kɔni waliya in kɛ kucala kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ kɛnɛ in fana ka ɲi u ye donbolow kɛ ka taa se waleɲuman dɔ sɛbɛnw dili ma maaw ma maa minnu n'olu cɛsiri basigi ani lafiya la i n'a fɔ kapitɛni Ibrahim Traoré ale ni Ibrahim Abdramane Tchani ni Asimi Goïta waleɲuman dɔ sɛbɛn dira olu bɛɛ lajɛlen ma jɛkulu n'o ye Wocho ye ale tɔgɔ la Kulukorokaw fɛ yen jɛkulu min bɛ yen n'o ye muso jɛkulu ye n'o bɛ AES kɔnɔna fara ɲɔgɔn kan ko fɔ wulikajɔ ni cɛsiri olu y'u ka tɔn ɲɛmaaya kura tuguni tɔn nin kalo in tile 8 sa u ye ɲɛmaaya sigi kɛ maa 32 o de taara ka don tɔn kɔnɔna na min ye Fatumata Maile Tunkara ye n'ale bɛ jaralakaw ka sigi la ale kɛra tɔn ɲɛmaa kura ye muso ninnu ka nin wulikajɔ in na san 3 o de dilen don a ma a ka se ka baara kɛ jɛkulu in n'o ye Radis AES ye ale ka laɲɛlaw ye min ye sa o ye ka bɛn ni kelenya sinsin AES jamanaw kɔnɔna na yiriwali baaraw ka se ka olu kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔna na min ye sigida lakanako ye k'olu fana sinsin n'an bɔra ye an bɛ taa Tumutukaw fɛ yen yaasa ka se ka muso jɛkulu k'olu kisi kibaruya jugu carili ma fɛɛrɛ ni dabali sigira sen kan sa u bɛ se ka kibaruya jugu sɛgɛsɛgɛ cogo min na k'o kalan kɛ o kunna kalan in kɛra nin kalo in tile 8 muso minnu bɛ yen sa n'olu bɛ tɔn jɛkulu kɔnɔna na olu caman nana ka se ka kalansen in k'a baara kɛ a kɛkun ye min ye sa muso jɛkulu ka se ka tanga kibaruya jugu ma kibaruya minnu bɛ yen ni fan t'u la ba t'u la u ka se ka olu kisi o ma baara in y'a to sa musolakaw kɔni caman nana ka falenni kɛ min ye Motikaw ye olu ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye Voix de Mopti ye ale tun b'a kɛnɛ kan ka taa fara sa Emergence Jeune du Mali kan ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen min ye consortium Sawcheki ka taa se muso jɛkulu minnu bɛ Tombouctou yɛrɛ kɔnɔna na waleya in sigili kɛnɛ kan sa a yɛrɛ k'a fɔ sa ko min ye francophonie maaw ye olu kɔni ye a musaka olu bɔ ɲama nɔgɔ ale ni ji pɔtɔpɔtɔ minnu bɛ kitakaw fɛ yen ndolati terrain kɛrɛfɛla la ko fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la koyi ndolati terrain ale kɔni kuma cayalen don bi min ye stade municipal Lamini Konate n'a bɛ kitakaw fɛ yen ko a parking kɔni kɛlen don ɲamanton de ye ɲamanbɔyɔrɔ de ye sununkun k'a kɛlen don o ye jɛkulu min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna kitakaw fɛ yen sa ale kɔni ko sa ko fo baɲumankɛtɔnw ka u dɛmɛ ni ɲama nin nana yɛrɛ sɔrɔ ye cogo di ta sa kiba ni y'aw ka dugu ya anw da inauguration bɛ yen juma don n'Ala sɔnna ma anw y'o a so y'o dilan k'o d'anw ma wala jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don ni ale bɛ AES baaraw kimɛli kɛ an ka jamana kɔnɔ olu ka kimɛli kɛ kunungo premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la nin kalo in tile 10 kɛnɛ ka sa fɛɛrɛ ni dabali minnu sigira sen kan AES yɛrɛ bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min Asimi Goïta ale ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na n'o ye san 1 ye o baara u ye ɲɛfɔli k'o la kun fɔlɔ bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw ka ko la jamanaw ni jamana wɛrɛ cɛ sirayɔrɔ ko ka taa se yiriwali ko ma kɛnɛ kan sa premier ministre ale kɔni ye ministre damadɔ ka kumaw lamɛn kuma tɛ Abdoulaye Diop ale min yɛrɛ AES coordinateur ye an ka jamana kɔnɔ ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye Asimi ka waleya kɔnɔna na sa a n'a ka laɲini kɔnɔna na n'a tɔɲɔgɔnw u y'a yira sa k'a fɔ ko baara kɔni caman sera ka kɛ AES ale bankun kan san 1 min dira a ma kalo 6 kun fɔlɔ in na Asimi ka waleya la k'a to AES kunna sa ko waleya minnu sera ka sigi sen kan fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw na min ye lakanako ta nasira la ka taa se jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ kumaw la bɛn ni kelenya ka wuli ka jɔ kɛ ka bamananjuguwale ni juguwale kɛlɛli kɔ ko o caman yera a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye an ka jamana ale ye wuli ka jɔba kɛ ani AES jamana k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa AES yɛrɛ bɛ se ka lakodɔn cogo min na diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ o baaraw wuli ka jɔ n'o cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛra Abdoulaye Diop fɛ ale min ye anw ka jamana ministre ye min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kunna AES o jɔsen belebele o baaraw o sera ka kɛ diɲɛ bankun kan yiriwaliko ta nasira fɛ fɛɛrɛw caman sigilen don sen kan min ye wolomasiri tabaw ye sa ale ni fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ taa politiki ko la ko olu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min na basigi ni lafiya kɔnɔna na ko n'i ye Asimi ka mara kɔnɔna na AES ɲɛmaaya la n'i y'a ta k'a jateminɛ baara minnu kɛra ni maa bɛ se k'i da don o la o ye wolomasiri tabaw ka kulu sigilen ye ka wuli ka jɔ kɛ n'o ye AES force conjointe ye o fana kɛrɛfɛ sa fɛɛrɛ sɔrɔla sa yaasa u ni CEDEAO bɛna kuma ɲɔgɔnya min kɛ ka se ka o kuma ɲɔgɔnyaw kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na banki min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma sa ko banque d'investissement
ani yiriwali banki ko fana bɛna sigi min ye forage ba kelen ye n'o ye jibo n'o ye o bɛna sigi musaka sanni feere yɔrɔ dɔ n'o ye central d'achat ye ko fana bɛna sigi sen kan sɔɔni fana ko télévision ni radio so AES tɔgɔ la ko ninnu bɛɛ lajɛlen miiriya ye ka taa fara passeport ni carte biométrique sécurisée kan Asimi ka wali kɔnɔna na sa olu bɛɛ lajɛlen kan ka sigi sen kan premier ministre a ko sinsinni de kan ka kɛ ninnu minnu filɛ nin ye n'olu sera ka kɛ olu ka sinsin kosɛbɛ ka se ka dɔ fara o ka kuma tɛ minnu bɛ yen n'olu bɛna na kɛ i n'a fɔ banki ale ni télévision so ninnu baaraw fana ka se ka teliya kalo 6 tɔ in na yaasa jamanakuntigi n'a bɛ walan sɛmɛ don min na ka minɛnw di maa wɛrɛ ma don min na AES ɲɛmɔgɔya la o k'a sɔrɔ Mali kunkɔrɔtalen don polisilakaw olu tun bɛ u yɛrɛ ka jabala la kununko Tomokɔrɔbugukaw fɛ yen u ka polisiw ka baarakɛyɔrɔba min bɛ n'a bɛ fɔ ma sa ko école nationale de police n'a tɔgɔ dɔnnen don Amadu Ture ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Gandi baaraw kɛra ye kununko min ye ministre min bɛ an ka jamana kɔnɔna lakanako kama ale tun bɛ yen n'o ye général de division Dawudu Ali Mohamedini ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa min ye général de division Umaru Baru Jara ale fana tun bɛ yen Bamakɔ gouverneur min ye chef d'état major bɛɛ lajɛlen ni polisi ɲɛmaaw waleya min tun bɛ yen sa o ye polisi ɲɛmaaya falen ye général de police Sulemani Traoré ale kɔni welelen don nin waati na ka taa kɛ segukaw ka gouverneur ye o hukumu kɔnɔna sa ale ye polisi ɲɛmaaya bere a y'o ta k'o di inspecteur général en chef ma ni inspecteur général en chef n'o o ye général de brigade Musa Bubakar Mariko ye ale de kɔni ye ko in bɛɛ lajɛlen calatigɛli kɛ Yusuf Kone bibi na ale de kɔni taara sa ka kɛ polisi ɲɛmaa ye Kone maa min don a dɔnnen don kosɛbɛ sabula polisi kɔnɔna na tilennenya ni laadiriya ni baara kɛcogo ɲuman o y'a taalan ye wa bi fana nafa min bɛ a la minisiri ka fɔla n'o ye Dawudi ye o ye k'a fɔ kalankura tɛna k'ale kunna koyi baara fɛn fɛn bɛ yen n'o o kɛra Sulemani fɛ o bɛɛ kɛra ale yɛrɛ ɲɛna ye a yɛrɛ ye cɛsiri ni wulikajɔ kɛ kɛnɛ caman kan jɛrɛ minnu bɛ yen n'o ani baara minnu nun donnen don ko maa tɛna na ɲɛfɔli kɛ a ye minisiri ko ale ka danayaba b'a kan a na se ka laɲiniw olu bɛɛ lajɛlen na sabati polisilakaw olu ka gun kan nin waati in na kɔkan kiwariyaw la an ka lasigiden min bɛ Abuja Nizerakaw fɛ yen n'o ye Cheikh Umar Kulubali ye n'an b'a wele ko COC ale ye min ye Abuja kɔnɔna na ale ye Kore jamanaw ka lasigiden n'o ye Jean Tong Shol ye he kiba nin don a ma nɔgɔn dɛ k'a kala ko Jean Tong Shol ninnu dɔgɔw ma nɔgɔn dɛ a n'an ka COC olu ye excellent Cheikh Umar Kulubali olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Abuja Mali lasigidenso kɔnɔna na min ye Kim Jong Un ka ciden ye sa a ko k'a nana ni bataki ye ko min kan ka di général d'armée Asimi Goïta ma Kim Jong Un tɔgɔ la n'o ye Kore jamanakuntigi ye bataki a dira Cheikh Umar Kulubali ma a ko n'ala sɔnna ma ko bataki na se a seyɔrɔ la joona sabula min ye bataki in kɔnɔ kumaw ye kuma ma tali kɛ o la nka min ye Korekaw ka lasigiden ye a y'a fɔ Cheikh Umar ɲɛna k'a ka kan Mali ni Kore baara tun bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen o ka sigi u sen kan i ɲɛ bɛ palais de la culture la on sɔn Kore palais de la culture on sɔn Kore de y'o jɔ o tun bɛ ni fanga tun bɛ yan koyi nka a bɛnna ni Musa ta waati de ye sisan sa k'u b'a fɛ ka segin ka na an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kuntilenna kelen ta ka se ka kow kurakuraya bataki min kɔni filɛ nin b'a dɔn k'a fɔ a na se Bamakɔ yan n'ala sɔnna a ma an n'a kɔnɔ kumaw dɔn banki min bɛ yen n'o o ye BDMSA ye keba ale ka jɛrɛ 87nan k'o kɛra kɔnɔwarikaw fɛ yen baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Kɔdiwari kabini ntɛnɛn tɛmɛnen u y'a yira sa k'a fɔ ko Kɔdiwarikaw fɛ yen u ka dunanjigiso dɔ bɛ yen baara ninnu kɛra o kɔnɔna na lajɛ in kɛnɛ kan sa min ye conseil d'administration ɲɛmaa ye Ahmed Mohamed Agamani ale tun bɛ kɛnɛ kan ye u kɛlen sa ka kumaw bɛɛ lajɛlen lamɛn ko yɛrɛ sigikun tun ye min ye ani sɛbɛnden minnu tun b'u bolo ka taa u ka kunnafonidiko n'u ka yiriwalikow kan sa min ye banki yɛrɛ ye a bɛ se ka na kow kɛ cogo min na o fana kɛrɛfɛla la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye banki ye jɔyɔrɔko ta nasira la sa u bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan k'a fɔ min ye Umar Kɔnte ye k'ale ka kɛ Mali BDM o directeur ye sabula maa min don k'a bɛ baara in ɲɛdɔn kalifa mun kɛlen filɛ a ma nin ye k'a na se ka baara kɛ u y'a fɔ k'a tanu ko danaya kɔni sinsinnen don min ye Kɔnte kɛ kan a ka se ka baara in kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na maa min tun bɛ yen n'o bɔra yen sa o kɔni ale n'o nɔrɔ bila jaabi minnu sɔrɔla a k'i jija a kana jigin o dugu ma dɛ
BDMU ale de banque la belebeleba an ka jamana kɔnɔ bi jamana ɲɛjɔyɔrɔ ye a ye ka da ko caman kan min ye maa kofɔlen ye n'o ye Umaru Kɔnte ye u ko a na se baara in na sabula k'a b'a ɲɛdɔn fɛɛrɛ ni adamadenya taabolo a n'a a yɛrɛ sera ka baara minnu kɛ banque yɛrɛ kɔnɔna la ka se ka banque sanayɛlɛ k'a na olu k'a taabolo ye yiriwali malidenw ka lafiya kɔnɔna na Abidjan sɛbɛn fa sirila janvier kalo tile 27 conseil d'administration ɲɛma son excellence Ahmed Mohamed Agamani ancien premier ministre grand officier de l'ordre national du Mali kewa n'an bɔra yen an bɛ taa sigida 4nan kɔnɔna na sigida 4nan na sa jamanakuntigi ale ye sigida 4nan dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen n'o bɛ joli yɛlɛma baara kɛ keba n'o a bɛ fɔ ma sa ko centre dialyse i b'a dɔn k'a fɔ ko a ye o saba de jɔ nin waati in na i y'a ye k'a fɔ ko kurantigɛ kɔlɔlɔ filɛ nin ye tuguni keba Asimi ale ka nagakɔrɔmɔgɔ min bɛ yen n'o ye si ye Agibu Damele n'an b'a wele ko junior ale de bilalen don o ko kunna min ye lieutenant colonel Cheikh Mohamed Sherifu Tunkara ye n'o ye présidence DFM ye ani u tɔw bɛɛ lajɛlen olu kɔni taara sa pano kura min dilanna nin yɔrɔ in na ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna Asa Bajalo colonel ale fana tun b'a kɛnɛ kan min ye baara in ye sa Agibu y'a yira sa k'a fɔ ko nafa min bɛ pano donni na nin yɔrɔ in na k'a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na kurantigɛ ye kɔlɔlɔ min da ninnu kan k'a ka ca jamanakuntigi ale ye homodialyse centre 3 de jɔ k'o bila malidenw ka bolo kan nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye homodialyse ɲɛ bi a tun bɛ ka degun sɔrɔ sabula kuran min ni groupe min tun bɛ taji san ye dɔ kɛ directeur la ten yaasa ka se ka o falen u taara pano lahawtaw de sigi bi yaasa baara kana jɔ fiyewu maa minnu bɛ yen n'olu kan ka o joliw yɛlɛma waati ni waati kuma tɛ an lamɛnbaaw ka hakɛ to kɔmɔkili dimi bɛ maa minnu na keba olu bɛ se ka ta cogo min na baara la ye k'o kɛ Agibu Damele ko nin ye waleya ye fana jamanakuntigi yɛrɛ ka miirina ye min ye jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na basigi ni lafiya kɔnɔna na yaasa ka se ka maaw kisi banajuguw ma k'u kisi tɔɔrɔw bɛɛ lajɛlen ma ko de la ko nin pano in jɔra pano min jɔlen filɛ nin ye ko bɛna n'a to sa maa bɛ yen sa n'o kɔni ni olu kan ka joli yɛlɛma baara kɛ ani kɔmɔkili dimi bana bɛ maa minnu na olu na se ka taa ye ka se ka t'o baara kɛ san kalo 12 waati bɛɛ lajɛlen na sabula nin pano ninnu ti jɔ dɛ keba nin ye kuda ye de ye ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ye colonel Asa Bajalo ye a y'a ka nisɔndiya yira a ko nin waleya min kɛra jamanakuntigi fɛ ko foli bɛ ta ka ɲɛsin a ma ko n'o tɛ ko min ye groupe électrogène k'o tun bɛ yen koyi ko min ye jibondenw ye o fana taara ka d'u ma nka bi kurantigɛ in keba a tɛ tɔ to foyi la koyi k'a daminɛ 7h ka taa se 18h ma groupe électrogène yɛrɛ bɛ sɛgɛn a k'a bɛ falen Asa Bajalo ko nin min kɛlen filɛ nin ye ŋɔniba de bɔlen u sen na wa musaka minnu fana bɛ o na basigi u bolo kuran n'a dasiya ka sa su ani tile yaasa maa minnu bɛ n'u bɛ nin ko in na u ka se ka waleyaw kɛ nka waati min na ni kuran nana u k'u hakili to o fana na tile kɔnɔna na colonel Asa Bajalo ko sa k'ale kɔni nisɔndiyalen don ko wa k'a b'a dɔn ko jamanakuntigi ye maa min ye keba k'a tɛna dan ninnu o ye diyagoya ye o ko waleya in ko a kɔni bɛnn'ale ma a diyara a ye wa a na jamana ɲɛmaaw fo nin waleya in na min ye kɛnɛyaso ye sa u caman fana u mago bɛ nin na jamanakuntigi yɛrɛ ka ɲɛmaa maa min bɛ kɛnɛ kan a ko u tɛna danni ma koyi ko waleya minnu bɛ yen ni maliyɛnw b'a ye u ɲɛ na k'a dɔn k'a fɔ k'a waleya sigira sen kan k'o ye nin dɔ ye homodialyse centre 3 in jamanakuntigi de y'a jɔ furancɛla fanga in kɔnɔna na keba ka minɛnw san ka k'a kɔnɔ ka tila ka furakɛlikɛlaw bila ka dɔgɔtɔrɔw bila a kɔnɔ bi bi na n'a fɔra k'o bɛ gɛlɛya la ale wajibiyalen don sa ka na nin pano ninnu d'u ma baaraw olu bɛ se ka timɛ cogo min na sɔgɔmada in na an ye min sɔrɔ o ye nin ye k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn maliyɛn bɛ yɔrɔ yɔrɔ cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ko ala ka bi tile hɛrɛ caya ala ka sababu ɲuman k'an ye ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 ni ala sɔnna a ma. Bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels baroux restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules
jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira